La MINUSMA doit dégager du Mali. Oui, Salfou Keita ka kumakan a ka lase dɔ kɔni senfɛ. An balimaw a bisimila ye an ka bi kunnafoni kɛnɛ kan. Ayiwa kunnafoni min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ. Salfou Keita ni ale y'an ka segun dɔnko tigilama dɔ ye ni a dɔnnen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ. Ale ye lase dɔ kɛ sibiri tɛmɛnen. Lase in kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko la MINUSMA doit dégager du Mali. N'o kɔrɔ ye an ka todunkan na MINUSMA ka taga bɔ an ka jamana. Hali bi a ka lase in senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko jugu belebeleba naani de kɔni bɛ Mali kɔnɔ. N'o ye Faransi, MINUSMA, Algérie ani Mauritanie. Comme ye Algérie ta ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama ko Algérie tɛ golofinmanw kɔni fɛ ni an b'a fɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni ye arasisiw ye ko Algérie ale kɔni tɛ farafin kɔni fɛ wa Mauritanie ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko Mauritanie ko ale de bɛ min ye banbagati minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ko Mauritanie de bɛ u labalo o de kun na a y'a yira k'a fɔ ko ni jamana naani o de kun na a y'a yira k'a fɔ ko ni maa kofɔlen ninnu kɔni ye Mali kɔni jugu ye nka anw ni an ka jɛ ka Salfou Keita ka Le pays est en train de traverser vraiment quelque chose de très dur. Mais pour vous, c'est pour vous qu'on le fait. C'est pour vous qu'on le fait. Alors, qu'est-ce qui est mauvais dans la vie? Mon cas, que le diara là. Niti jugudo. Niti jugudo maine. Bon, en tout les jeunes. Vous, MINUSMA, Algérie et Mauritanie. Algérie, c'est un pays raciste. Où l'on y a tant de films, où l'on te filme en fait. Moi, vous n'avez pas quelqu'un fait, on lui dit boulot d'apollo pour frapper, quand la caméra va faire un peu, on a tiré des mains. Au point où est Mauritanie. La Mauritanie aussi. Mauritanie, on ne peut fraquer, on ne peut faire de douma. Quand on dit douma, on peut tirer les camps faire. Bon, la MINUSMA doit foutre le camp. On veut la MINUSMA doit foutre le camp. N'est-ce pas? Merci. Merci Assimi. Merci la transition. Merci le Mali. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen hali bi lakanabaliya hukumu kɔnɔna la an b'an kun fa ka se Mali kɔnɔfɛn fan fɛ ayiwa yirala k'a fɔ ko Minanga mara la ko min ye banbagati maa 2 ye ko o kɔni minɛna MSA maaw kɔni fɛ ni olu ye mouvement min tɔgɔ ye mouvement pour le salut de l'Azawad ni olu kɔni bɛ an ka kɔnɔfɛn fan ayiwa yirala k'a fɔ ko min ye alamisa dɔ ye mais kalo tile 4 kɔnɔna la ko mouvement pour le salut de l'Azawad olu kɔni ka baara dɔn hukumu kɔnɔna la ko olu kɔni ye bolo ka di ni banbagati 2 ninnu kɔni kan ayiwa ko ni banbagati 2 ninnu a yirala k'a fɔ ko marifa ani taliki walaki ani min ye marifa mugukisɛw ye ko o bɔra ni makofɔlen ninnu kɔ wa ko sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko ni makofɔlen 2 ninnu ye Daeshi maaw ye ayiwa Daeshi o yɛrɛ ye jɛkulu minnu bɛ yen nɔ n'olu b'an ka jamana kɔnɔ kabini san 2012 kɔnɔna la ni olu kɔni ka baara ye fagali ani kojugu ye an ka jamana kɔnɔna la ayiwa min ye MSA maaw kɔni ye olu kɛlen ka ni majugu ninnu kɔni minɛ y'u di an ka finitigiw kɔni ma sabula an bɛɛ lajɛlen b'a kalama MSA ni o ye mouvement pour le salut de l'Azawad olu ni finitigiw kelen don ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔni kɛ ni yɔrɔ kɔfɔlenw na ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa lakana bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa ko olu kɔni ye ni makofɔlen 2 ninnu ta ka di an ka finitigiw ma walasa u bɛ se ka continuer sɛgɛsɛgɛli tɔw kɔni ye ko ni maa 2 ninnu kɔni ka minɛni kɛra sababuba ye ka kunnafoni caman dɔn Daeshi maa ninnu kan an bɛ wagati min na bi an ka jamana wa min ye mouvement pour le salut de l'Azawad u ka kuma kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ ko nin baara in yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ k'a yira k'a fɔ ko olu ni banbagatiw jɛlen tɛ foyi ko olu kɔni ka nin baara ninnu bɛɛ ye kun kelen de n'o de ye k'a fɔ ko banbagati ninnu gɛn ka taga bɔ an ka Mali jamana kɔni kɔnɔna la o de kun na olu ni Mali armée kɔni bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa bɛn ani kelenya bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ cogoya min na ayiwa an balimaw ni de kɔni kun ye an ka bi kunnafoni ye ka da aw tulo kan an ni ce aw kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka kunnafoni